Indla ne dente foi bonetala wani furu mike Vijaya ani arajuka furu aw be ga ko bay bon ne chega baroke aga papier be na bulu yoro imbe papier be na de bulu mena bedi ka di e dingama ni wasarabi na ya kan na fulu be soro an ne tani min balo ti don bilo e ko ne de muso ba ko du kono ambe make kileya इस तमाम प्रॉपर्टी और जायदाद का असली वारिस चे को बोला वा ki चे vo iku ye papier ko nu vo yemene o ko mi ayre nana kaba ni yo papier bla jona aywa abe bara indamine ba fo ere ko make chukumi e ko chauffeur ke mena koy ay nebti bla angata nebti bla unana Vijaya jole soro dala ado kuma imeo yafu kuna duwa kiye ateme ibina yelema nga sokono ajara muso nyede sabula kamale ni nkadale kakoro ulu tara duro kamale ni yere nana kabina abata nunun fe eke nana de eki batara sisa माजी गई atara मैं तो लेने आया था kuna nata akomita neti to ikata tene nite min kala mama benye fiye जी मैं समझा नहीं kuna mafamune kuna nganye fiye माजी आपको सब समझा देंगे ki bagu nana anefa kumega kuma ijo sanga kafe dima आप कहना क्या anyefo yake माजी ने आपके लिए ki bagu nana kana ne nyini furula ka bene dema जी ko ode kumbia ये कैसे हो सकता है ko bika chugodi देखिए मुझे गलत मत समझिएगा ya ni mo famu अंडरस्टैंड मी kala ne ndo bi ko do fruti gete ngui आप अच्छी से जानती हैं कि आज के जमाने में एक दूसरे को जाने ang me nyugo jete mine kasinga giringa na ti atikete ne मैंने आपको कभी उस नजर से देखा ही नहीं ne madilika miro lao aballa musoina amalora जाने दीजिए राजू बाबू ya ko nyine ni kuma mfie nyine ne ba famu हमारे बुजुर्ग men nyina ko jona iba fo foi make ये भूल जाते हैं masaw de ma famu उन्हें नहीं हमें जीनी है mate ma musota mate ma cheta ne afamu ko jugo kana juro wa men fala famyala ala ta toro akone bita ये कहकर आपने मेरा मन हल्का कर akiyana lafiya दिया चलता हूँ meta ni muso toro तो हल्का ne ko ne la lafiya ne bike chugodi ne toro la de ikad ne ni इस रिश्ते से इनकार करने की तुम्हारी ke bi se ki ba ne ka muso nyini ne na chugodi कि विजय से तुम्हारा हम रिश्ता तय कर चुके waite muso yɛrɛ furu ni Vijaya tɛ मुझसे बिना पूछे a ko ne ba furu ye fɛn min ye e tɛ se ka décision ta a ko ne bi décision ta तुम पर हमारा इतना दिया ne y'i ba de ye अधिकार है माँ a ko Ayisa i kan faamu समझ के किए जाते हैं an bɛ sigi an bɛ kuma ko sigi ka fɔ t'a la ne ye furu in dilan ka ban सुशील लड़की कौन ne ni denmuso fa kuma na ne tɛ kɛ kuma fila fɔlɔ ye koyi कौन है वो ko muso wɛrɛ de b'i bolo यहीं पास से गांव में रहते ko muso wɛrɛ bɛ n bolo खानदान क्या है k'a a mansaw ye jɔnni ye उसका इस दुनिया में कोई नहीं है ko mansa t'a bolo a mansaw banna की मान मर्यादा ko muso si tɛ nin dugu in na ne tɛ muso min dɔn muso tɛ yen min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ Vijaya kan a ko k'i ma nin ye a ko ne bɛna fɛn dɔ f'i ye cɛkɔrɔba in y'a janto e fa ka fɛn bɛɛ lajɛlen la wa a denmuso bɛ furu हमारे जीते जी तुम्हारी शादी होगी तो i y'a faamu wa o ye ne dalakan ye ko se ka kɛ अपना हक में nin san joli joli ne ka e makɔnɔ त्याग में जल mɔgɔ tɛ don an cɛ koyi तो मुझे मिले हो an kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye खुशियाँ जीने के foyi t'an fara ɲɔgɔn na bilen तो भी उसे नहीं ne tɛ se ka sɔn ni maa min ko a bɛ don e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛna o to ye dɛ खुशियाँ छीन
ko kana joro कि तुम्हारी इंतजार keta don ni sa ake min kɛ ka sɔrɔ e tɛ yan a militi kilo kelen a kɛra i b'a fɔ n sara ka wuli हम लोग नहीं ne tɛna sɔn an ka fara जिंदगी शुरू कर सके k'i mansaw ka muso wɛrɛ d'i ma min tɛ ne ye लेकिन जब भगवान ने मेरी सुनी ne bɛ ala deli o kana kɛ fiyewu sinon ne ni bɛ to o ko da la ये मेरा अधिकार छीनने मेरे और तुम्हारे दरमियान कोई नहीं आ सकता ko mɔgɔ tɛ se k'i pilasi ta मुझे तो बस माँ का ख्याल है kana jɔrɔ मैंने इनकार कर दिया ne ba y'a fɔ जाने उनके दिल पर क्या mansa ko don an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni a ko n bɛ jɔrɔ ना मेरा इस दुनिया में कोई नहीं a ko mɔgɔ tɛ ne bolo n fa tɛ n ba tɛ ne kun ye n jigi kɛ min ye ni e kɔni tilala ne na ne na n yɛrɛ fa dɛ छोटे सरकार खाना खा लीजिए 11 बज गए हैं k'i tɛna dumuni kɛ su jɛyana dɛ नहीं i ba ma sɔn ka na dumuni kɛ dɛ ale fana ma dumuni kɛ a y'i taama ka na ba in ka so kɔnɔ musokɔrɔba ma dumuni kɛ a y'a sɔrɔ musokɔrɔba sigilen don hali a ma taa da a ko ne ba हाँ मैं जानता हूँ मुझसे n y'a dɔn मैंने आपका दिल दुखाया ne ka kuma in ye i dusu kasi dɔɔni लेकिन माँ मैं आपसे कुछ छुपा नहीं सकता nka i bɛ yafa n ma ne mansa de y'i ye मैं रजनी के बगैर नहीं जी सकता माँ i m'a ye aranjini ko man go ne ye koyi आपके कहने से पहले nka मैंने ne b'a fɛ i k'a faamu मर्यादा आपके जैसे ale a fa bɛ और yen अजय सिंह अंकल को लगने वाली ठेस के बाद jigiyaw bɛ a la ne ye ka n terimuso min f'i ye अगर मेरे इस दिल की आवाज fa को t'a सुना bolo ba t'a bolo दिया, तो मैं जिंदा नहीं रहूंगा और अगर रहा भी तो एक n'a ni ne farala लाश की तरह a bɛ sa नहीं राजू wa n'o kɛra a tɛna kun ne yɛrɛ la बड़े बाप की बेटी है उसे कोई भी अच्छा लड़का मिले ne bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn faamu मगर रजनी का नाथ लड़की है। ne bɛ ka muso min f'i ye a tɔgɔ aranjini falatɔ don मैं आपसे विनती करता n bɛ fɛ i ka ɲɛ ma k'a ɲini k'a ye dɔrɔn n'i y'a ye n'i ko a man di ye ne ba de y'i ye n t'a kuma kɛ bilen sansi kelen di yan k'a ɲini k'a ye ठीक ko n sɔnna उसे किसी दिन ले आ a f'a ye k'a kana n k'a ye एक कल का haa ko nin ye ne janfa ne ye n yɛrɛ faga nin fa ye मेरी चिंता मत कीजिए ko buwa ne bɛ n yɛrɛ ɲinɛ nin kɔ बदल दिया है i fana k'i yɛrɛ ɲinɛ n tɛ foyi ye आप तो जानते हैं e yɛrɛ b'a dɔn जब से मैं शांति निकेतन से ne आई kun y'a fɔ ko n bɛna dɔnkili kalan kɛ खाने के लिए वहाँ बुला n bɛ रहे n ɲɛsin n ka dɔnkili kalan ma और मैंने उन्हें ka ɲinɛ furuko kɔ fɔlɔ कि मैं वहाँ kana आऊँ ninnu ka ko digi i yɛrɛ la कैसे चली जाएगी तुम ko ne nɛninen kɔ wa मैं वहाँ जाकर u ye nɛninen o कुछ भूल जाना चाहती हूँ ko ne de y'a f'i ye n bɛ ɲinɛ बेइज्जती की aa nin kɔni ye diyagoya ɲinɛ da ye आना नामुमकिन है o tɛ bɛn o मैं पूछता हूँ कहाँ था ये लड़का nin cɛnin ma ne filɛ maa ye जब इसकी माँ a ba man jate इसकी n'a ye ne ja u ka nafolo n'u ka fɛn bɛɛ n kun b'a papiye bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ n ta ye nka ne m'a si kɛ जब इसकी फैक्ट्री ne ye fɛn bɛɛ kɔlɔsi i b'a fɔ n yɛrɛ ta खेत बंजर हो चुके थे n ma wari ɲini u fɛ n ma sanu ɲini u fɛ ko ka n denmuso furu o ni ale b'u baw ma सीना बहाकर aa u ye ne dɔgɔya इनके पूरे वक्त में इनका साथ nin bɛ sara de fɔ sara kojugu आज मेरे साथ इतना बड़ा धोखा ne b'a fɔ nin ma de ko janfa janfa ne tɛ janfa dɛ ऐसा हरगिज नहीं होने दूंगा n'i ye ne janfa i b'a nɔ i yɛrɛ la e ka taa so kɔnɔ dɔrɔn i ka ne ni n dusu to ɲɔgɔn na taa महावीर सिंह ko Malick ko na yan पता लगाओ महावीर सिंh n bɛ n'i bila fɛn na bi fɛn min n'a kun man di n हमारी ye बेटी की खुशी npogotiginin dɔ bɛ fɛ ka ne denmuso ka hɛrɛ ni k'a ta आप सिर्फ हुक्म a yɔrɔ fɔ n ye n bɛ muso in ni kɛnɛ karaba k'a ɲibɔ diɲɛnatigɛ ko la i denmuso bɛ taa furu in na ऐसी बहती जाएगी लाश में o de don तो कोसों दूर n b'a bila ka taa diɲɛ fan nɔfɛ sisan a muso in आज कल याद कुछ और रहता नहीं एक बच ne maa fila wasara paseke musokɔrɔba sɔnna ko a ka taa ale k'a ye o wasa kama ne maa fila bɛ k'u kɔnɔnataw fɔ ɲɔgɔn ye
an wasara sa kamalen wasara ako kale asoro ko janye nyombo de ne stara ledo ko ka muso ni kena karaba ako atu akilla ni mawdona enne ni nyanje ayi obasoro nere de matle abli kuna fote na dusukun gono ni ete koni ne miri fena obasoro ntlala miri la ede la folo mesoro ka miri ko were la ko fɛn jumɛn ka di ka tɛmɛ diɲɛ ɲɛ kan anw bɛ ɲɔgɔn fɛ anw ka di ɲɔgɔn ye dunankɛ nana daga nɔfɛ maa saralen b'u kɔ koyi a ko jalaki bɛ ne na bi o ye ko munna ne dusukun k'o jarabila e la ne bɛ se ka jalaki n'o de ye bi a ko kana jiginna ne ni bana min bɛ ɲɔgɔn na bi n'o ye n b'i fɛ ye k'o ti maa caman to